utikalo kile fila san ba fila ani mugan naani aw bisimila mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔniya k'a fɔ alamisa don utikalo kile fɔlɔ san ba fila ani mugan naani kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛla Asimi Goita ale bɔla ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ ni AES musojɛkulu ye ani Guinée Conakry ale ma dɔn u ye ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ kun min kama o de ye journée de panafricaine des femmes ale kunkanko ye ɲɔgɔn dalajɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na marabolo maa caman kun bɛ yen nɔ o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn dalajɛ a yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiya ani bonya ni karama ma u yɛrɛ fɛnɛ tilala ka foli bila ani tasi bila k'o kɛ ka ɲɛsin an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma ka sababuya kɛ a y'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni bɛ assurance d'u ma u ka baara kɛ wale bɛɛ la k'u yɛrɛ kɔni bɛ se ka u fɛnɛ dɛmɛ tuguni u ka wulikajɔw la. Utikalo kile fɔlɔ san ba fila ani mugan naani kɔnɔna na an ka ba Maliba ale ko kan ko ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale Abdoulaye Diop ale bɔla ka kunnafoniya di ka yira k'a fɔ ko nɛgɛjuru sira o yɛrɛ kɔni tɛmɛna a baara ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ irisi ale ministre min bɛ ni a bɛ wele ko Sergei Lavrov a y'a yira k'a fɔ kuma ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni u datu kuma caman na i n'a fɔ baara ɲɔgɔn min bɛ ba Maliba ale ni irisi ni ɲɔgɔn cɛ o tɔ bɛ se ka sinsin cogoya min na o tɛmɛnen kɔfɛ Sergei Lavrov a y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u bɛ se ka banbagaciw ko olu kɛlɛ ka bɔ ba Maliba kɔnɔna na a tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛ fɛnɛ dɔrɔn tɛ ko u bɛ wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ jamana o jamana ni o yɛrɛ kɔni bɛ AES fɛ ka olu bɛɛ lajɛlen kisi banbagaciw tɔɔrɔ ma. Kalanko kunkanko la ministre de l'éducation nationale ale bɔla ka kunnafoniya o yɛrɛ kɔni sɛbɛntiya ko ni ala ye sibiri nata yira na utikalo kile saba san ba fila ani mugan naani kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni bac ye ko ale yɛrɛ kɔni jaabiw ko u bɛna bɔ kalanso olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la centre d'animation pédagogique ale ni CAP u yɛrɛ kɔnɔna nɛgɛ kanɲɛ 16 waati an bɛ ala deli ala ka résultat ja basilen bɛɛ la. An bɛ taa an ka ba Maliba ale région fɔlɔ la Kayikaw olu fɛ yen nɔ kunun utikalo kile fɔlɔ kɔnɔna na san ba fila ani mugan naani a yirala k'a fɔ Kaye ale marabolo ɲɛmɔgɔ général de brigade Musa Sumari ale bɔla ka baarayɔrɔ dɔ ale bɔla ka u ka salle de conférence de gouvernorat o yɛrɛ kɔni dayɛlɛ u ka marabolo kɔnɔna na baara min yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni kun tigɛla an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ o fɛ colonel Asimi Goita kabi décembre kalo kile 31 na san ba fila ani mugan saba kɔnɔna. Farikolo ɲɛnajɛ ale kunkanko la kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni jɛnsɛla k'a yira k'a fɔ ni ala ye septembre kalo tile 6 yira na san ba fila ani mugan naani an ka ba Maliba ale ye Samata Sɛgɛw ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni Mozambique dolontanan ye ko olu yɛrɛ kɔni bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ terrain o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka stade 26 mars CAN 2025 ale yɛrɛ kɔni éliminatoire kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni capitaine Amari Traoré ko fédération o yɛrɛ kɔni ale suspend o hukumu de kɔnɔna na dolontannaw an ka ba Maliba Samata Sɛgɛw olu y'a yira k'a fɔ ko ni Amari ni ale yɛrɛ kɔni suspendé no ko olu yɛrɛ kɔni tɛna taa dolontan in na. Ka to an ka fanga tigilamɔgɔw ka kunnafoniya kɔnɔna na juillet kalo tile 31 san ba fila ani mugan naani kɔnɔna na an ka fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka compagnie kura ka ale créer compagnie min ni ale bɛ wele ko Mali Airlines SA compagnie yɛrɛ kɔni bɛ ka créer kun min kama o de ye walasa bolili sanfɛ bolili o yɛrɛ kɔni bɛ se ka nɔgɔya an ka ba Maliba ale kɔnɔna na ka bɔ an ka marabolo la ka taa marabolo caman o la. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Guinée ale jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ min nɔ ni a bɛ wele ko Musa Dadis Camara ani u ka fanga tigilamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ Abubakar Jakite Di Tumba ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni Cɛkɔrɔ Kamara ye kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ɲangina fanga tigilamɔgɔ fɛ fɛn min yɛrɛ kɔni Musa Dadis Camara a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛna san 20 ɲɔgɔn kɔ ale kaso kɛ Tumba a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛna taa kaso kɛ fo ka taa se san 10 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ ma. An
meta Turki femire kɔni Turki ale jamana ɲɛmɔgɔ ye min a bɛ wele ko Tayyip Erdogan a yirala k'a fɔ nɛgɛjuru sira o yɛrɛ kɔni tɛmɛna ni ale ni an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ colonel Assimi Goïta nɛgɛjuru sira ninnu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Turki jamana ɲɛmɔgɔ a y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ an ka ba Maliba ko u bɛ to a dɛmɛ na halisa ko walasa ka banbagaciw ko olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw kan bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya na.